Conseil des ministres ni ata ka lajɛ ale baara minnu kɔni timɛla juma don n'o bɛnna vendredi ma vendredi don novembre tile 18 san 2022 chapitre de communication hukumu kɔnɔna la an ka ministre mun ka baara ɲɛsinnen bɛ kalanko ma sanfɛ kalan kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɔ ko enseignement supérieur la recherche scientifique a ko a bɛ conseil des ministres kɔni ladɔnniya k'a fɔ mun bɛ tali kɛ jaabi minnu kɔni bɔla ni dɔgɔkun in waati laban ninnu kɔnɔna la jaabi mun ni a bɛ fɔ o ma ko concours d'agrégation conseil africain et malgache o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya wa kalanfaw la kalanfa minnu kɔni ni olu ka baara kɔni talen bɛ siyansi kalanw de kɔni kan ka dɔnniya kɔ a la ɲini nafolo k'i b'a ye k'a fɔ ni concours ni a kɔni nin bɛna kɛ a ta ko 21 fana ye mun kɔni o bɔra o timɛ la a kɛla Abidjan mun bɛ tali kɛ ni bɔmɔkolo tile 7 ka taa bila tile 16 la maliyɛn caman kɔni tun bɛ a kɛnɛ kan minnu sen kɔni donna a la nafolo k'i b'a ye k'a fɔ wa concours kɔni kɛlen a la maa 53 olu de kɔni tun ye candidat ye nka o maa 53 la maa 39 olu de kɔni gɛrɛsɛgɛ jala o hukumu kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ kɛmɛ sigida wa 73 o de kɔni o gɛrɛsɛgɛ jala o b'a jira k'a fɔ ko lajɛnɛ minnu kɛlen bɛ a kɔnɔ ko o de sela ka sabati o senfɛ maliyɛnw caman b'a la minnu fana ye gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ yɔrɔ kofɔlenba in na jamana ɲɛmaa fana n'o bɛ tali kɛ colonel Asimi Goyita a y'a ka nisɔndiya jira ka tila ka tare fɔ o ye ka kɔkɔrɔmadɔ kɛ ka ɲɛsin u ma ko nin filɛ ka nin mun kɛ ko nin ye kunnawolo an ka jamana ma o kɔfɛ a y'a laɲiniw fana fɛ wa o bɔlen filɛ ka nin baaraba minnu kɛ tantɔ ni ka Mali fana tɔgɔ sɔrɔ yɛlɛ sanfɛ ko a b'a ɲini o fɛ o ka se ka baara in fana kɛ k'a bila a minɛn kɔnɔ cogo min na anw bɛ ka gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ ka se ka dɔnniya lakubaya cogo min na dɔ ka se ka fara bɛɛ lajɛlen kan Bamako novembre tile 18 san 2022 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Dagnon officier de l'ordre national ale boloma b'a la